An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo ka lase aw ma, o de ye ko juma tɛmɛnen, an ka finitigi naani kɔni nin tora walejugu dɔ la min kɔni kɛra Mɔpti mara la. A yirala k'a fɔ kɔni ko an ka nin finitigi naani ninnu ka mobili de kɔni yɛlɛla mugujugu kan. O de kɔni kɛra sababu ye u nin tora a la. Kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na, olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigi ninnu yɛrɛ tun bɔtɔ don kɛlɛkɛyɔrɔ de la min kɛra Jalube. Jalube yen kɔni, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko walejugu tabaw tun kɛlen don ka yen k'u dagayɔrɔ ye. O kɔni, an ka finitigiw ye tile 2 kɛlɛ kɛ min daminɛna alamisa fo ka taa bila juma na. O de kɔni senfɛ, u seginnen ka bɔ o yɔrɔ de la, an ka finitigi naani kɔni ka mobili yɛlɛla mugujugu in kan ni mɔgɔ naani tora a la, wa mɔgɔ fila fɛnɛ joginna kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ an ka finitigiw taara kɛlɛ min na Jalube, a kɔni yirala k'a fɔ kɔni k'u kɛra sebaa ye, ko k'a da kan kɔni ko maajugu ninnu kɔni ka mɔgɔ 10 ani kɔ bɔɲɔgɔn, an ka finitigiw sera ka o de faga u la. Wa min ye dɔrɔgu juguw ni maramafɛn wɛrɛw ye, ko olu fɛnɛ sera ka minɛ ni maajugu ninnu na. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko kalafili, président kalafili minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ juillet kalo 29 na, a yirala k'a fɔ kɔni ko o kalafili ninnu kɔni, ko olu bɛna kɛ nin don kɔfɔlen in na. O kuma in bɔra premier ministre de yɔrɔ, ni o ye Sumeyilu Bubɛyi Mayiga ye. Ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko foyi kɔni tɛna nin kalafili ninnu bali. O hukumu, kalafili hukumu kelen nin kɔnɔna na, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye jɛkulu 100 ani kɔ, olu bɔra nin dɔgɔkun furancɛ la ni k'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka fɛla ye min ye, ko jamana kuntigi min bɛ yen sisan, ni o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye, ko ale kɔni k'i kan bɔ nin kalafili ninnu nata la. Ninnu jɛkulu ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu bɛna ko bɛɛ kɛ walasa IBK ale bɛ se ka kɛ candidat ye, wa k'olu ni min ye a ka caution ye, ni wari min bɛ sara walasa mɔgɔ ka se k'i présenter président la, ko olu yɛrɛ bɛna o bɔ u poche kɔnɔ ni k'o sara walasa olu ka nɔfɛma k'o bɛ se ka kɛ président ye cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.